An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 9 ye septembre kalo bi o tile 9 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye domama kɔnɔ ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi o tile 12 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ lakɔgɔli baaraw dɔw kɔni daminɛna kununko n'o ye formation ye an ka jamana kɔnɔna na maa 100 bɔɲɔgɔn ko ka ɲɛsin an ka jamana kalata koɲɛw ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Arabadongo cɛ marifatigi dɔw olu ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa benganiya ta ka ɲɛsin butigitigi dɔw ma ka taa ni telefɔni caman di a n'a ka nafolo dɔw ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na an ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Corno Umaru Jalo ale tun minɛna ka kɛ kasoladen nka yirala k'a fɔ ko a bolobɔla kan na a ye musaka dɔw kɔni sara professeur Clément Dambélé ale hakilina dɔw fɔ o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan walasa o ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kalankura dɔ kɔni o baaraw daminɛ kɛra kununko a yirala ko maa 100 bɔɲɔgɔn ko formation kɔni bɛna kɛ olu kunna baara in kun tɛ dɔwɛrɛ da a yirala k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kalata koɲɛw kɔni a kumaw ka ca dɛ ko kalata yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ kumaw bɛ caya a bɛ yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɔni kɛra ko faamuyabaliya kɔni caman de bɛ kalata ko koɲɛw kɔnɔna na walasa jamana kɔnɔdenw olu kɔni bɛ se ka kalata koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni faamuya cogoya min na o formation baara dɔw kɔni daminɛna Bamakɔ kununko baara in yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ Bamakɔ gouverneur bolo n'o bɛ tali kɛ Abdulaye Kulibali la a y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni k'a bɛ daminɛ Bamakɔ yan nɔ maa 100 bɔɲɔgɔn olu b'a kɛ k'o kɔfɛ wulikajɔ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin Mali dugu bɛɛ lajɛlen ma a yirala k'a ko maa 1200 bɔɲɔgɔn ko ni kalanko fɔlɔ k'a bɛna kɛ olu bɛɛ lajɛlen kunna ni kalanko fɔlɔ in a ɲɛmaa yɛrɛ bɛ maa min bolo Basiri Kulibali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An bɛ jeunes ni mɔgɔkɔrɔbaw former ani dugutigilakaw médiation électorale kan pour que u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya sabati kalatalaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kalatalaw ni ɲɔgɔn cɛ o jɔn ye minnu bɛ fanga ɲini kɛ Mali kɔnɔ n'a fɔra ko dugutigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ka kuma e fɛ eretkotali ɲɛmɔgɔ ka kuma e fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka kuma e fɛ gɛlɛya mana k'i kan hakilila kɔni o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka gɛlɛya duga. O de kosɔn an bɛna médiateurs former bi Bamakɔ kɔnɔ yan mɔgɔ 100 bi ta in fana mana bɔ la tuguni an bɛna o former Mali dugu bɛɛ lajɛlen na n bɛna mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 200 de former médiateurs la kumaɲɔgɔn yɛrɛ dɔrɔn tɛ vote yɛrɛ don fana o bɛ se ka mun fana kɛ o bɛ se ka vote de bureau de vote yira maliden votekɛla caman na parce que i b'a sɔrɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ camanba de bɛ minnu ma kalan ka vote carte bɛ k'u bolo mota de bɛ vote yɔrɔ min et la médiateurs fana bɛ kɛ sababu ye ka bureau de vote ni centrew jira mɔgɔw la mɔgɔw bɛ se ka taa vote ɲuman kɛ k'u ka choix kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ mankan kɔnɔ a ma kɛ ni wɔyɔ kɔnɔ ka sɔrɔ a kɛra basigi kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ baara in ɲɛmaaba la Basiri Kulibali a y'a fɔ cogo min na ni hakilina min n'a sigilen filɛ ne sen kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ko ye kɛnɛ in kan yen nɔ Bamakɔ gouverneur tun b'a kɛnɛ kan Abdulaye Kulibali ale ye kuma min fɔ o filɛ. A bɛ wagati bɔ an y'a jateminɛ kalafili laban minnu kɛra an fɛ surtout an y'a ye k'a fɔ mankan misɛnninw wulila ko ka kɛ mankanbaw ye kalafiliw kɔfɛ donc o la hakili falenfalenw y'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka sugandi minnu ka baara bɛ taa bɛn ka mɔgɔw la kuma ɲɔgɔnya kalafili hukumu kɔnɔna la pour que faamuya bɛ se ka na basigi bɛ se ka na balawu minnu bɛ bɔ a la ko balawu ka kunbɛn o tɛ kɛ ni kalan tɛ parce que baara min don a ka misɛn o kama hakilina in bɔra association min na n'o ye association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections donc an b'u fo ni hakilina in na an hakili b'a la fana ni mɔgɔ minnu sugandilen don n'an k'u ma ko médiateurs n'u ka baara bɛna taa boli kumaɲɔgɔnya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa hukumu kɔnɔna la ni formation in kɔfɛ fɛn caman bɛ yen n'o b'an najɔrɔla kalafiliko hukumu kɔnɔna la n'o y'a futinɛko n'a mankanko ye caman bɛna bɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ Bamakɔ gouverneur la Abdulaye Kulibali a y'a fɔ cogo min na ni hakilina min n'a sigilen filɛ ne sen an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ ɲɛta ko ye kalata fɛn mana kɛ an ka jamana kɔnɔna na Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la n'an bɔra yen ni waati laban ninnu na maa caman kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko Mali kura jɔ kɔni f'an ka Mali kura kɔni jɔ
Aziz Traoré n'ale ye sifinaka dɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali kura kɔni k'a tɛ sabati n'an ma segin an yɛrɛ ka kan ma dɛ. A y'a yira k'a fɔ ko fɔ an ka se k'an yɛrɛ ka kan kɔni k'a don bala ko jango ni waati min na ni yɛlɛma bɛ kɔni ka don an ka jamana sariya sunba la ko nin y'a waati de ye an ka kan kɔni ko ka bila ɲɛfɛ. Aziz Traoré an ka lamɛn. Mali la yan nɔ dugu ma mɔgɔ damadama de bɛ olu bɛ français mɛn olu bɛ balo français kan mɛnbaliw la kɔrɔn fɛ fana dɛ tene don tubabukan mɛnna ninnu minnu bɛ mankan kɛ ten u fana bɛ balo tubabukan mɛnbaliw de la donc olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka ci fɔ français la donc faransi de b'i sigi sisan k'u lamɛn mun bɛ nin kun na mun bɛ nin kun na o de la an ka marabaga fɛn fɛn ye k'a bɛ bɔ tubabuw bolo faransi sera bɛɛ la parce que olu bɛ fɛ ka faransi kɛlɛ cogo fɔ faransi yɛrɛ ye a ka kan na hali an ka service de renseignement tɔgɔ agence nationale de service tantantan la a bɛɛ y'olu ka kan de donc u ka denmisɛnninw yɛrɛ b'a kɔrɔ ka tɛmɛ a la u kan ko k'u ye loi amendée assemblée kɔnɔ mɔgɔw ye ɲɔgɔn ɲininka a la mais n'u tun y'a fɔ ko non ko an ye sariya in kurakuraya an ye yɔrɔ dɔ bɔ a la ka yɔrɔ dɔ don a la maa bɛ maa ɲininka a kɔrɔ la a ka sɔrɔ ka taa di kamisɛnnin tɔw la gɛlɛya foyi t'o la Mali marabaga caman tun y'a ye waati dɔ la ko n'an m'an ka kanw don ba la kan tɛ taa dennafilaco donna ba la o wagati ninnu ni fɛn ninnu na mais o y'o fɛn fɛn kɛ a si ma se ka ɲɛ sabula tubabukan min bɛ yen dɛ o dili genen don jamana constitution de la bon k'o to yen kan foyi tɛ fanga sɔrɔ k'o to yen assemblée min ko jamanaden n bɔra fo burusi kɔnɔ ninnu de ye n sigi u ye sigi ni kan min ye e bɛna k'olu ka ci fɔ olu ye kan na olu tɛ kan min yɛrɛ mɛn Mali député dɔ tun bɛ yen nɔ a tun bɛ kuma bamanankan na mɔgɔw ye kuma caman fɔ mais o wagati a tun bɛ cɛn kan ni assemblée fa député bɛɛ a bɛ kuma bamanankan na tɔw bɛn'u ta fɔ tubabukan na mais a ka cɛn kun tɛ se k'a ye donc nin ko in bɛ jɔnya kolokolo de hali n'i m'a fɔ mɔgɔ ye ko jɔn don taamasiyɛn dɔw bɛ yen u bɛ jɔnya jira o taamasiyɛn baden bɛ anw fɛ yan nɔ constitution kura min bɛ ka dilan nin nin ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kura de sentɔ ye n'an sera a kɛcogo la mais n'an ma se a kɛcogo la an bɛ to jɔnya la o de la président ko k'a tɛ fɛ ka échouer n'a tɛ fɛ ka échouer a ka jamanadenw lamɛn n'o ta bɛ fili parce que Modibo ninnu filila yɔrɔ min na a fana bɛ yen sira kelen kan halisa u bɛ ka nin baara bɛɛ kɛ an b'u fɔ mais u bɛ fili o yɔrɔ jumɛn ye u ka français bila kɔfɛ sɛbɛnni dɔrɔn de dogo dɔwɛrɛ tɛ o et puis e bɛ kan ye mais ne b'a mɛn kaban gɛlɛya bɛ min an bɛ ka kuma la cogo min na sanni feere bɛ ka k'a la cogo min na don kibaru bɛ ka na la cogo min na kiiriw bɛ ɲɛfɔlɔ la cogo min na n'o bɛ kan min na kaban dɔrɔn o ye wasa kɛ donc u ka o kan bila ɲɛfɛ diɲɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen u bɛ bɔ u ka kan na ka taa anglais de la u ka anglais d'a kan o mana bɔ yen français tɛ bali ka bila u ka français kɛ langue sabanan ye k'a sɔrɔ k'a lajɛ tuguni hali Mali kɔnɔ min mɛnbaga ka ca tuguni ka fara bamanankan kan u ko se k'o don ka fara a kan mais kalan fanba ka di bamanankan ma parce que siya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen de. Ni tun bɛ tali kɛ Aziz Traoré la a y'a fɔ cogo min na jamana in a ka ɲɛtaa bɛ sabati sira o sira fɛ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye arabadon ko cɛ marifatigi dɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa bin butigitigi dɔ kɔni kan Kalabankurakaw fɛ yen nɔ butigitigi kɔni telefɔni feerela de don nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw la cɛ marifatigi ninnu kɔni wulila ka na u nana ni kana maaw kɔni koro bitigi kɔni kɔnɔna na ka telefɔni caman kɔni cɛ ka taa n'u ye fo ka taa se nafolo dɔw ma k'olu cɛ ka taa n'u ye ka marifa dɔw kɔni ci ni ka taa n'u yɛrɛ ye butigitigi yɛrɛ ye Mama Jalo an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Mama Jalo Babu électronique ne yɛrɛ sigilen n bɛ ka kuranɛ kalan ko yanni sɔɔni cɛ bɛ bɔ ne balila n ka feerekɛlaw ni mɔgɔ dɔw donna ɲɔgɔn fɛ u donna dɔrɔn u ko k'u mago bɛ Orange Money na ko 40,000 bon u ye 40,000 fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ n kun kɔrɔta ne ye n kun kɔrɔta ne ye kelen jɔlen da la dɔrɔn a sina ka u ka kabulu a y'o sama ka jigin a kunkolo la a y'o jigin kunkolo la dɔrɔn ka marifa a b'a fɔ ma PM ka sin a charger o yɔrɔ bɛɛ a y'a charger ko bɛɛ k'i da o yɔrɔ la anw maa saba min bɛ yen anw bɛɛ lajɛlen y'an da o yɔrɔ la ani techno mɔgɔw ka représentant o tun b'an fɛ yan nɔ u ko k'o fana k'i da o y'i da u y'a ɲininka fɔlɔ ko caméra bɛ yɔrɔ jumɛn u ko k'a tɛ caméra yɔrɔ dɔn bon o yɔrɔ la u ko ka wari yɔrɔ yiru la anw bɛɛ dalen yɔrɔ bɛɛ anw bɛɛ ye wari yɔrɔ yira an ko a ma o yɔrɔ bɛɛ n ko wari filɛ kɔfuru kɔnɔ u ye kɔfuru dayɛlɛ ka wari bɛɛ cɛ hali dɔrɔmɛ kelen an mɔgɔ 4 client kelen donna yɔrɔ min dɔrɔn cɛ belebele jamujan u sina k'o fana sama kɔli ma k'o fili an kan k'o fana k'i da o fana y'i da an kɔni ko wari filɛ nin u ye wari ta u nimisi wasara fɛn caman b'u kɔnɔ u ma sɔn k'o kɛ bilen o kɔfɛ marifatigi in tilara k'a fɔ ko telefɔni k'a ka telefɔni bɛɛ cɛ u y'a bɛɛ ci ka sɔrɔ ka se nin vitrine ma sisan u ko ka vitrine clé di techno ka représentant in ale ko k'ale tɛ vitrine clé yɔrɔ dɔn u sina k'o fana ci o cikanba bɔra yɔrɔ min dɔrɔn mɔgɔ dɔ kun sigilen bɛ da la o ye mankan in mɛn o ni vitesse ko k'a bɛna dɔrɔn o n'u bɔtɔ bɛnna u sina k'u jɔ gwa la ka tiiri 3 kɛ gwa la marifa ci sanfɛ ka toli sɔgɔ siɲɛ 3 o kɔfɛ u ka moto kun jɔlen bɛ ɲɛfɛ dɔɔni u tilara ka taa tiiri 2 fɛnɛ wuli jama kɔni bɔra fan bɛɛ mankan in kɔni a barika bonyana k'a daminɛ an ka yɔrɔ in na fo Kalaban ekɔliso yɔrɔ ani sugu kɔfɛla mɔgɔ caman ye mankan in mɛn a bɛɛ lajɛlen nana o yɔrɔ la k'a fɔ ko mun bɛ yen nɔ telefɔni yɛrɛ min yera u taara ni min ye an yɛrɛ y'a dɔn u taara ni min ye exactement an ye min ye o ye telefɔni kisɛ 40 bon dɔw bɛ yen u y'o n'o foroko ta olu tɛ se ka identifier min n'a foroko taara an tɛ se ka ɲɛ foyi fɔlɔ an kɔni ye min ye ka recenser telefɔni kisɛ 40 an y'o de recenser a bɛɛ telefɔni original ye wari fɛnɛ tun bɛ yen baara bɛ jigin waati min na ne ye n ka denmisɛnnin kelen ci n ka taa wari dɔ ta ka na o yɛrɛ dama o kun ye 850,000 ka na fara an bolo wariw kan o y'a sɔrɔ yanni k'u don 10 minutes mɔgɔ dɔ nana sanni kɛ o nana telefɔni den 2 san 40,000 o y'o san k'o fɛnɛ fara tile journée feereli wari kan ani an bɛ baara kɛ ni espèce min o n'o tɛ kelen. Ni tun bɛ tali kɛ Mama Jalo la telefɔni feerela don
a y'a fɔ cogo min na an ka duwawu de kɛ an ka jamana in basigi yarabi Ala k'o nati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra ye an ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ Cɔrɔna Umaru Jalo n'ale ka baara kɔni kun ɲɛsinlen bɛ diinɛ ni batoko ma Elayi Ibrahim Boubacar Keita ale ka waatiw la o kɔfɛ wulikajɔ kɔni taara sariya tigilamaw fɛ k'a minɛ k'a kɛ kasoladen kɔsada pɛrɛpɛrɛ in na bolo kɔni bɔra a kan na nka yirala k'a fɔ k'a kɔni de caution dɔw kɔni sara dugukolo titre foncier k'a y'o 7 sara fo ka taa se sefa wari $30 bɔɲɔngo k'a ye $30 bɔɲɔngo kɔni sara o baara min n'o kɛra professeur Clément Dambélé ale y'a yira k'a fɔ ko caution kɔni k'a bi sariya kɔnɔ dɛ ko nka k'ale kɔni ka jateminɛw na ko caution ko ka bɔ a la walasa an ka jamana nafolo k'a bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ wa ma dɔw ma dɛ a y'a yira k'a fɔ ko Fili Sisoko n'o fɛnɛ minisiri kɔrɔ dɔ n'o minɛlen don k'a kɛ kasoladen a y'a yira k'a fɔ ko y'a ɲini ko a ka kiiriw ka se ka kɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka kiiriw ka kɛ n'a ni min ka kan k'o ka kɛ an ka Clément Dambélé lamɛn. I bɛ nin ko nin de Mali la ko dɔ ye $30 sara ka titre foncier 7 o b'o bila dɔ minɛlen don u bɛ ka dili kɛ ka damakasili kɛ k'ale ka kiiri ka tigɛ walasa tiɲɛna nkalon ka don i bɛ nin Mali dɔrɔn la ka mɔgɔ minɛ k'a ye suɲɛli kɛ o tigi ka tila ka kɛlɛ kɛ k'i di Ala kama k'i ka kiiri tigɛ walasa a ka dɔn n'ale joro n'a jo t'a la mais nin ye kabako dan ye ne ye minɛ k'e ye suɲɛli kɛ e bɛ ka dili kɛ walasa kiiri ka tigɛ ni min kan ka presse ka kiiri tigɛ walasa i ka jamana ka hakɛ sara n'i kan ka kaso kɛ i b'o kɛ non e de bɛ dili kɛ k'a fɔ ko fo e ka kiiri parce que i dalen b'a la k'i minɛna nkalon kan ni Mali tɛ i tɛ nin mɛn c'est pas que ko kiiritigɛla ka dɔgɔ dɛ kiiritigɛlaw bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen minnu y'a minɛ olu bɛ yen a bɛ ka dili kɛ k'u k'a juger mais a ma juger u ka muso juger si elle a tort mais qu'elle paye c'est la République. La nation continue, les hommes passent. Si elle n'a pas tort, qu'elle soit mise dans son droit. C'est ça la lutte contre la corruption. Ni Mousso Jotala, k'a ye suɲɛli kɛ madame Philippe Boiri k'a ye suɲɛli kɛ k'a jo t'a la n'a kan ka kaso min kɛ a n'a kan ka wari min sara jamana ye min ta jamana kun a k'a bila nɔ na jamana min kɔnɔ ni dun ka fa tɛ sɔrɔ programme alimentaire mondial ka rapport lajɛ ko mɔgɔ saba mɔgɔ kelen bɛ Mali kɔnɔ bi o tɛ Tileron Dragan Suwafana dun jamana min kɔnɔ ni ɔkɔlidenw bɛ kalan kɛ san o san u bɛ bɔ mɔgɔ 12,000 diplôme bɛ d'u ma o tɛ baara sɔrɔ jamana min kɔnɔ ni mɔgɔ bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la 2,000 bɛ sa a tɛ se ka yɛrɛ furakɛ jamana min kɔnɔ ni sira t'an bolo foyi t'an bolo n'a fɔra ko dɔ o jamanadenw filiyatɔw ni falatɔw ni yatimɛw disɛbɛtɔw ka wari suɲɛ k'o dun k'o don sow la k'o don gulokibaw la ka taa gulo min n'o ye ka ti bɛnjaw kɛ n'o ye k'o minɛna k'o bɛ wari dɔɔni de sara dɔrɔn ko ka bɔ o ka fɔlɔ ko muso ɲuman den don ye jɛnɛba bilen den wala fan kun dɔn i jugu y'i minɛ a y'o nkalon da la i bila la e ni Ala tɛ jamana in bɛ taa ɲɛ tan e ye jamana jumɛn ye ko bɛ taa ɲɛ tan nin cogoya la e ye jamana jumɛn ye ko mɔgɔ bɛ waso ni o ye tan cogoya la e ye jamana jumɛn ye ko mɔgɔ b'i disi gosi k'e y'o jamanaden ko ka sɔrɔ nin b'o jamana kɔnɔ non zunbalabɔ de bɛ waso ka yɛlɛ k'u disi gosi n b'a suɲɛ fɛn tɛ bɔ a la wa n'a minɛ a bɛ taa caution sara ne m'a fɔ ko caution tɛ sariya la dɛ n bɛ segin a kan caution bɛ sariya la mais sariya bɛ fɛn dɔ yamaruya danbe tɛ sɔn a ma zon n'a ye nafolo suɲɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ k'a y'a suɲɛ tiɲɛ na ka n'a bila k'a ye caution sara juge n'a jɔra k'a y'a suɲɛ kiiri tigɛ a tigɛcogo la foyi kana bɔ fiyewu fo na jamanaden bɛɛ ka wari sara hali caman den kelen min bɛ to a kɔfɛ a juru tɛ to a la sabu a ye min ta ta tɛ mais n'a ma sɔrɔ a bolo n'a taara ka so a y'a ka so bɛɛ minɛ a la titre foncier 7 min bila caution na o $20 a y'a bɛɛ minɛ ala ka mobili ala ka a ka mobili pine minnu b'a ka so ye pièce kɔrɔ min bɛ magasin kɔnɔ a y'a bɛɛ cɛ n'a ye den fitinin min ka couche sɔrɔ a y'a bɛɛ ta a bɛɛ a ka canapé n'a ka a y'a bɛɛ cɛ a ka t'o bɔ jamanadenw ka wari la a tɔ n'o ma sɔrɔ a bolo ko foyi t'a bolo bilen n'a kan ka san 30 kɛ kaso la a b'o tɔ kɛ parce que Mali sariya ko o sariya bɛ Mali kɔnɔ ko 10,000,000 dɔrɔn ko n'o suɲɛ jamana wari la k'i b'i si kɛ kaso la milliard bɛ suɲɛ wari dɔɔni bɛ sara o tigi bɛ bɔ a bɛ yala yala la hɔrɔnw cɛ la danbetigiw cɛ la mɔgɔ bɛ kule la ko mais ni tun bɛ tali kɛ professeur Clément Dambélé la a y'a fɔ cogo min na an ka duwawu de kɛ yarabi an ka jamana basigi ala k'o sabati n'an bɔra ye minisiri min ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya ko ma kɛnɛya minisiri ale kɔni ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ kunungo ni Bamakɔ kɛnɛya tigilamaw ye dɔgɔtɔrɔ jolenw an'u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in a kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogoya min na wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn ye Jaminɛtu Sangare an ka lamɛn a kɛ kun ye fɛn min ye fɔlɔ ka jamanakuntigi yɛrɛ ye mun fɔ anw ye ko a ka laɲini ye mun ye a y'an bila baara mun na an ka baara kɛ yaasa mɔgɔw ka se ka furakɛ Mali kɔnɔ yan donc ka bɔ jamana kɔnɔna la ka taa furakɛ kɔfɛ o ka nɔgɔya n'o tɛ o ka dabila bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ la i n'a fɔ ni mɔgɔ min kan ka furakɛ CSCOM la sisan i ka se ka furakɛ ye CSCOM kan'i bila ka taa CSRF la ale bɛ se ka baara mun kɛ CSRF fɛnɛ ni dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ kɛ mais o bɛɛ mana bɔ yen nɔ an ye taama dɔw kɛ ka se dɔgɔtɔrɔso dɔ la an ye gɛlɛya dɔw ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye gɛlɛya dɔw lase ne yɛrɛ ma mais ne yɛrɛ fɛnɛ y'a ye degun bɛɛ population ka cogo min na degun bɛɛ dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw fɛnɛ kan ten sɛbɛn in kɔnɔna la sa an ye fɛn 5 de suganti an ko ni dɔgɔtɔrɔso
ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma directeur u ye baara kɛ o fɛn ninnu kan dɔgɔtɔrɔso baara a bɛ nɔgɔya dɔɔni mɔgɔ minnu bɛ taa furakɛli la u ka furakɛli fɛnɛ bɛ nɔgɔya donc a bɛ fɔ o ma ko indicateur donc an ye olu sugandi olu ye directeur yɛrɛ de kan ka baara kɛ o la donc directeur fɛnɛ ye sɛbɛn in ta a y'a bolonɔ bila la ale bɛ baara kɛ yaasa an ka laɲini ye mun ye o ka kɛ maintenant ne fɛnɛ ministre ne fɛnɛ kan k'u dɛmɛ ni mun ye ne fɛnɛ y'o layidu ta ne b'u dɛmɛ ni mun ye ne ka dɛmɛ ye mun ye gouvernement ye wari mun bila u ka bolo kan ni ministre finance ye wari mun di anw ma santé la o bɛ budget kɔnɔ a fɔ ko nin wari an ye nin di aw ma subvention nin ye dɔgɔtɔrɔsow ta ye ne fɛnɛ kan ka fɛn bɛɛ kɛ o wari in ka se dɔgɔtɔrɔsow ma. Ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la Jaminatu Sangare a y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya mun na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o hakilinaw bila ɲɛ hali bi hukumu kɔnɔna na ni waati laban ninnu na jateminɛw y'a jira k'a fɔ sumaya kɔni ale waralen bɛ kosɛbɛ dɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ i bɛ cathéter ye olu tɛgɛ la san o san ni waati laban ninnu kɔnɔna sumaya de bɛ maaw minɛ an ye wulikajɔ ta Yirimajɔkaw fɛ yen ka se ka taa Adama Tarawele ɲininka ale ye kɛnɛya tigilamaa dɔ ye mun de bɛ na ni nin ye an k'ale lamɛn. Tɔgɔ ye Adama Tarawele ne ye médecin généraliste ye. An y'a kɔlɔsi nin waati in na bana kɔni ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya sumayabagatɔ n'i ye duw sigi bi i b'a sɔrɔ banabaatɔ bɛ du caman kɔnɔ bi mun de bɛ ka na ni nin ye aw minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye. Nin waati in na cathéter ka ca mɔgɔw tɛgɛ la o ye waati n'a togoya ye parce que nin waati in na sisan n'i ye bana ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ 70 o caman ye sumaya ye bon sumaya ye bana ye a bɛ sa waati bɛɛ mais waati dɔ bɛ yen nɔ a bɛ caya ka tɛmɛ waati tɔw kan an b'o waati de kɔnɔ sisan parce que depuis samiya mana don ka ban jinɔgɔ bɛ caya ni jinɔgɔ cayara sosomuso bɛ se ka labalo ye ka ɲɛ ka ji min ka fa ka balo ka ɲɛ sosomuso n'o cayara kosɛbɛ n'o y'i cin sufɛ a bɛ se ka sumaya bila mɔgɔ la o b'a to nin waati in na sumaya ka ca ka tɛmɛ san waati tɔw kan. Fɛɛrɛ jumɛn de bɛ nin na walasa mɔgɔw kana to ka bana ka tugutugu ɲɔgɔn na tantɔ. Fɛɛrɛ min bɛ nin na nin kɔni ye sisan komi dɔgɔtɔrɔw ka kuma ka bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye bon bana kunbɛn min bɛ sisan min bɛ se ka mɔgɔ kisi nin fɛn ninnu ka caya o ye an ka sokɔnɔnaw yɔrɔ sanuya fɔlɔ u b'a fɔ ko dumuni bɛ sumaya bila mɔgɔ la dɔgɔtɔrɔw ka taabolo la ayi sosinɛ de bɛ se ka sumaya bila mɔgɔ la sanuya a basi ka sanuya i ka yɔrɔ sanuya donc en même temps si dɔw bɛ se ka sokɔnɔnaw fiyɛ sokɔnɔ fiyɛ bɛ se ka soso gɛn ka bɔ so kɔnɔ en même temps aussi ka denmisɛnninw si sange sulen kɔrɔ nin waati in na parce que nin waati in na soso ka ca kojugu hali n'i ye yɔrɔ fiyɛ a bɛ se ka kɛ bin bɛ fan dɔ fɛ soso bɛ se ka taa labalo yen nɔ i bɛ se ka denmisɛnninw bila sange kɔrɔ u ka si sange kɔrɔ o denmisɛnnin ye maakɔrɔba bɛɛ ka si sange kɔrɔ mais ɲɛ base denmisɛnninw kan parce que denmisɛnninw ka sumaya o ka jugu n'a bɛɛ ye ni sumaya ye denmisɛnnin minɛ a bɛ se ka compliquer yɔrɔnin kelen a bɛ na ni joliko dɛsɛ ou bien a bɛ se ka sumaya bɛ kɔgɔ fa a bɛ don a kunkolo la donc o forme olu ye ala jugumanbaw ye o ye musokɔnɔmaw ta fana fana tun ni sumaya olu minɛ a ka jugu o ma a bɛ se ka complication caman ye ne bɛ min fɔ population ɲɛna dɔrɔn toujours n bɛ insister ka o de ye bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye a ka yɔrɔ sanuya ni min ye sumaya fana taamasiyɛn la o ka bugu ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ yen joona dɔgɔtɔrɔw ka se ka fura ɲɛnama di min b'a to a ka furakɛ a kana se ka compliquer. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Tarawele la kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ yarabi Ala k'an ka banaw kunbɛn ko ɲuman d'an ma n'an bɔra yen Mali Premier Ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka farigan kɔni a kumaw cayalen bɛ maa caman bɛ k'i hakilina fɔ nin ko in na an ka maliden dɔw lamɛn. Comme ko k'a man kɛnɛ normalement gouvernement kan ka bɔ ka communiquer kɛ pour ka mɔgɔw informer réellement fɛn kelen min b'a la parce que ko k'a taara repos forcé la k'a ka docteur y'a bila repos forcé la bon an kɔni min bɛ o ko la o y'o de ye. Quelqu'un qui a bâti jusqu'à ce temps-là ka na jamana bɔ nɔgɔ la nin position na bon n'a fɔra ko o tigilamɔgɔ dara ka se nin hakɛ ma u tɛ ka bɔ ka nouvelle d'a ma bon ne ka hakilina de don janfan de don quoi. Gouvernement ka communiquer baliya in ça fait des banabagatɔ bɛ état dɔw la ka bɔ ka inspiration dɔw d'a kan cogo dɔw la a ma nɔgɔn quoi bon u b'a to cogoyaw la fo ka taa a nɔgɔya tuma min na après ka se ka a ka segin ka na a ka baaraw la quoi. A bɛ se ka kɛ gouvernement ka fɛn dɔ ye min bɛ se ka kɛ a bɛna kɔfɛ se ka kɛ bana jugu tɛ bon ne kɔni ye Choguel ta kɛ nin ye politique de ye pour que a bɛ se k'i présenter fɛn na élection pour que a bɛ se ka fanga bila ka i préparer élection nɔfɛ donc n'ale fɛn na dɔrɔn an b'ale ta quoi donc n'ale ye san 5 kɛ après Assimi b'i présenter an bɛ Assimi n'a yɛrɛ o bɛ san 10 kɛ quoi banako bɛ se ka kɛ tiɲɛ mais u bɛ se k'u profiter o fɛ quoi. Choguel ka banako tiɲɛ la bana bɛɛ ka so mais Choguel kɔni banana normalement sɔrɔsiw kan ka bɔ ka déclaration kɛ jamanadenw ye k'a fɔ ko nin de bɛ premier ministre la bon a ka santé bɛ nin état in na n'a kan ka évacuer ou bien n'a man ka évacuer vraiment ka mɔgɔ bila silence kɔnɔ ta a cɛ man ɲi. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la an bɛ dugawu de kɛ yarabi fɛn mana kɛ a ko la Ala k'a kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen
jamana caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka fara ɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ waati tɛmɛlenw na o yaasa gɛlɛya min bɛ kalanden musomanninw sɔrɔ o gɛlɛya ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya mun na. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ duguma kalanko baaraw ma Dede Usman kunungo ale fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ni minisiriw ye o minisiri caman kɔni ye hakili jagabɔ kɔni kɛ. Hakili jagabɔ in kun ye fɛn jumɛn ye an ka Dede Usman lamɛn. A yirala k'a fɔ ko jamana fɛn o fɛn n'o tun bɛ o dalajɛ in na n'o bɛ o organisation in kɔnɔ a bɛ ka ni segira ka taa i ka jamana kɔnɔ i ka jamana maaw ɲininka. Donc o baara in tɛ se ka taa ni minnu bɛ kalanso kunna n'o ye ministère ye enseignement supérieur éducation ani santé ani denmisɛnninw ka ministre ani musow ka ministre wajibi don a bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a lajɛ cogoya jumɛn na o laɲini bɛ se ka sɔrɔ nin ko in parce que fɛn caman de b'a kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ kalanko ministre la Dede Usmani kɛnɛ kan yan nɔ Dr Mariam Garango ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Il faut qu'an k'an bolo de di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que an ka denmisɛnnin minnu bɛna bɔ ninnu na n'olu y'an ka sini ɲɛsigi ye olu bɛ se ka kalan kɛ kɛnɛya kɔnɔna na u bɛ se ka kalan kɛ ni jogo ɲumanya ye donc pour que olu fana u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ka ɲɔgɔn bɔ sira jugu kan bɔlɔnfɛla fana na u tɔɲɔgɔn minnu bɛ bɔlɔn fɛ minnu ye kalan sɔrɔ école la n'olu taara bɔlɔn kɔnɔna na peut-être olu tɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ olu ma chance sɔrɔ ka kalan kɛ u bɛ se k'olu bɔ sira jugu kan bon n'u du kɔnɔna fana na u bɛ se ka kɛ u badenw ni u balima minnu b'u bolo du kɔnɔ u bɛ se ka hakili ɲuman d'u ma kɛnɛya taabolo kan dilannabana ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ tanga la cogoya min na ani tabiya jugu ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ tanga la cogoya min na mais communauté yɛrɛ kɔnɔna na fana u bɛ se ka na ni changement ye. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Mariam Garango la u y'a fɔ cogo min na nin hakilina in yarabi Ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko ANP olu kɔni ye dɛmɛ dɔ kɔni ta k'a di an ka sifinnaka dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ fo ka taa se Bamakɔ n'a lamini duguw ma dɛmɛ in tɛ dɔwɛrɛ dɛ fantɔrɔlan fo ka taa se kami dɔw ma k'o d'u ma u bɛ se ka t'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya mun na kulu in yɛrɛ ɲɛmaa bɛ tali kɛ Ibrahima Aknogu fo ka taa se dɛmɛ in yɛrɛ sɔrɔbaga dɔ Jabi Dugure an k'olu lamɛn. An bɛ fɛ k'a fɔ bénéficiaire ninnu ma u ka baara in ta sɛbɛn la pour que couveuse mun dira u ka technicité ka u ka baara u ka dɔn pour que u ka capacité de production ka taa ɲɛ emploi mun bɛ se ka créer u ka promis fana PME avicole tan ni wolonwula de bénéficiaire la. Voilà, donc au PME avicole kelen bɛ se ka mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ta o baara la donc u bɛ dɔw bɛ baara la kaban dɔw fana t'a la mais avec les couveuses u b'a daminɛ. Couveuse yɛrɛ filɛ nin a nafa ka bon kojugu i mana kamifan ta ou bien i mana a tɔgɔ sɛ yɛrɛ fan ta i bɛ se ka dɔ sɔrɔ hali 800 donc i mana o sɔrɔ 800 i b'a don couveuse kɔnɔ a tɛ courant jeni bon tile 21 dɔrɔn a bɛ tɔrɔn n'a tɔrɔnna donc i bɛ denw i bɛ se k'a feere comme i bɛ se ka a lamara fana o fana bɛ se ka kɛ u fana bɛ se ka fan wɛrɛ bɔ i bɛ se ka i ka entreprise bonya n'a ye n'a y'i diya fana i bɛ se k'a feere o temps kɔnɔna la i bɛ se ka wari caman sɔrɔ a la parce que ale ye fɛn min ye a bɛ wari ladon tuma bɛɛ de. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la kɛnɛ in kan yen nɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako ani baaradege ko ma Bakari Dumbia ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ne nimisi wasalenba de don bari ka d'a kan novembre kalo tɛmɛnen 2021 an ye ɲɔgɔn yeba dɔ kɛ muso ni denmisɛnninw ka yiriwali cakɛ kan an ka togodaw la o ɲɔgɔn ye y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an k'an ka baara minnu bɛ kɛ togoda la an k'an ka ba d'u la an k'an k'u sinsin baara min kɛra bi n'o ye ka kɔnɔ ninnu ani fancilaw k'o di bamakɔkaw ma ani bamakɔ lamini mɔgɔw ma o baara in bɛ taa o hukumu kɔnɔ donc minnu b'o kɛ o la an b'u fo walimadɔ n'o ye ANP k'a yira k'a fɔ nin y'a daminɛ de ye n'an y'an ka babuw lamɛn an y'a fɔ k'a fɔ a bɛna kɛ région tɔw la donc an b'a daminɛ Bamakɔ la ko min don dɔɔni don n'an bɔra Bamakɔ u b'a lajɛ cogo min na u bɛ se ka taa région tɔw la. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri ka seereya la Bakari Dumbia a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Bamakɔ sirabaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ baara kɔni kɛ siraw kan nka ko siraba sariya k'u t'u labato dɛ siraba ɲɛmɔgɔ olu ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka munumunu salo kɛ Bamakɔ siradaw la ka se ka jateminɛ dɔw kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ EDM fo ka taa se SOMAGEF ma ani réseau baarakɛlaw k'u bɛ baara dɔw kɔni kɛ k'a tɛ kɛ sariya kɔnɔna na nka u ye munumunu salo dɔw kɔni kɛ an ka Mamadu Samake lamɛn. An ka partenaires n'o ye concessionnaires ye u ka disposition ta pour que fɛn dɔw bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ko les règles de l'art ni baara kan ka kɛ ni sariya minnu ye i bɛ baara kɛ sira kan n'i bɛ fɛ ka ci dɔ bila sira dugu ma dugu jukɔrɔ n'i bɛ baara kɛ i kan ka baara kɛ yɔrɔ lamunumunu parce que baara min bɛ kɛ siraw de kan k'a fɔ ma ko balisage ka signalisation bila ka panneau bila tuma dɔ la i bɛ banderole siri
ka yɔrɔ bɔ sira fan tɔw la walasa mɔgɔw ka se ka boli u kana se chantier ma parce que chantier a bɛ se ka dingɛ ou bien mɔgɔ bɛ se ka bin a kɔnɔ a bɛ se ka accident créer donc o fɔ ko disposition sécuritaire sur le chantier donc olu ka to ka ta siraw kan nka ni a baaraw bɛ kɛ nka yɔrɔ caman b'a ye a baaraw bɛ kɛ i tɛ foyi ye i bɛ mɔgɔ baara kɛ la u bɛ dingɛ senni na u bɛ fɛnw la u tɛ ɲɛbila baara foyi kɛ o ye fɛn fɔlɔ ye min kan ka labato filanan ni baara ninnu kɛra tuma dɔ la yan'u ka dingɛ datugu ni ciw bilala dugu jukɔrɔ a bɛ mɛn kosɛbɛ donc dingɛ dalen bɛ to donc u bɛ i nana dingɛ sen sira kan o man ka kɛ donc olu bɛɛ ɲangini o sariya fɛ nka o sariya in a tun tɛ ka labato donc an fɛ k'o labatoli daminɛ nka yanni k'o labatoli daminɛ f'i ka jama ladɔnniya k'a fɔ sariya in bɛ ni tun bɛ tali kɛ siraba ɲɛmɔgɔ la mamadu samake kɛnɛ in kan nɔ somapebu ɲɛma n'o bɛ tali kɛ bakari kulubali la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ siraba kan ani mɔgɔ minnu bɛ sira labɛn an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma de pour que baara ka se ka kɛ ka ɲɛ contrainte caman b'a la an y'o fɔ sɔgɔmada in na u ye parce que n'an bɛna tɛmɛ an bɛna sɔrɔ gudɔrɔn dilannen don u ma tɛmɛ sira fosi bila jiboli sira ji ye ou bien courant ye ou bien téléphone ye donc an ko désormais n'u bɛna fɛn fɛn kɛ u k'an ladɔnniya an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que k'o tɛmɛ sira ninnu bila san'an mago ka s'an ma u fana t'a la n'an bɛ fɛ ka baara min kɛ an b'u wele ka na pour que k'u le baara min bɛ kɛ pour que ka se ka sira yɛrɛ banba an b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye o aspect technique olu b'o maîtriser ka tɛmɛ ni tun bɛ tali kɛ bakari kulubali ale ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala kana hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kineterapu olu kɔni tɔgɔla dɔn o bɛ laɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ septembre kalo tile 8 kunungo o hakili jagabɔ baara dɔw kɔni sigila sen kan kɛnɛ ka yen nɔ mahamadu ba fo ka taa se ali m traore olu ye kuma min fɔ o filɛ mɔgɔba dɔw de tun bɛ yan a tɔgɔ ko père Vespirien a ye ko caman kɛ mali kɔnɔ aw y'a ye an ka jamana in bɛ yɔrɔ min sisan a ka gɛlɛn guerre bɛ yen an fana ye an se ye mun ye an sera k'u ka mɔgɔ 50 minnu sɔtɛra min la an sera ko appareil kɛ u sen na olu bɛ taama mɔgɔ caman bɔra Gao région caman la u nana an y'o kɛ père Vespirien sababu la u somɔgɔw de y'o fɛn di k'an dɛmɛ fondation France kɛrɛfɛ an sera ko u bɛ appareil donc an bɛ continuer halisa k'o baara ni bana dɔ y'i minɛ n'olu ye kɔlɔlɔ bil'i la olu kɔlɔlɔ ninnu bɛ taa bɔ farisogo yɔrɔ dɔw kan i n'a fɔ fari fankelen dɔ bɛ sa fɛn wɛrɛ ye ni degun dɔ y'i sɔrɔ n'a ye fiɲɛ bil'i la a ka ca ala fɛ i bɛ fɛ i ka sigi cogoya kɔrɔ la donc misali la sisan n'i ye crise dɔ kɛ sisan et que o crise kɔlɔlɔ kɛra i bolo fankelen salen ou bien i ɲɛda bɛ jɛngɛ i da bɛ jɛngɛ ou bien hali sigisigibatɔ olu bɛ an bolo de baara kɛ i tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ n'i bolo ye or que n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ i tun fɛn bɛɛ kɛ n'i bolo i kini bolo de i bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que a ka se ka ɲɛ sɔrɔ donc an ka baara bɛ o yɔrɔ nous an b'a essayer ka exercice kɛ ka ɲɛnajɛw kɛ pour que ka se ka fanga dɔ la kura ye tuguni pour que a ka se ka baara kɔrɔlen an n'a ma se ka kɔrɔlen a tun bɛ fɛn fɛn kɛ an n'a ma se k'o bɛɛ kɛ sa au moins a ka se ka caman k'a la pour que ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni ni sen tigɛra de an bɛ baara kɛ c'est à dire an bɛ sen de dilan an bɛ sen kura de dilan mɔgɔ ye manama ou bien bolo an b'olu de dilan mɔgɔ ye mais a tuguli o t'an ka baara ye o ye traumatologue de ka baara ye ni tun bɛ tali kɛ mahamadu ba ka fara ali m traore kan ni hakilina ninnu an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'an ka jamanaw kisi kasaraw ma n'an bɔra ye a yirala k'a fɔ baara kɔni na ko baara kɔni na jɔna tɛ baara la dɛ ko manifin yanni ka sigini ka bolo da i sen kan k'i ka wuli ka dɔ kɛ sayibu togola ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ye kalan kɔni kɛ k'o kɔfɛ ale ma baara kɔni sɔrɔ ale ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka sudɛri kɔni kalan nka nin waati in kɔni na a y'a yira k'a bɛ k'a dayirimɛ kɔni sɔrɔ yirimajɔ bakɔrɔba bugu la an ka sayibu togola lamɛn ne tɔgɔ ye sayibu togola ka bɔ yirimajɔ bakɔrɔba bugu la ne ka baara ye sudɛri de porte métallique an b'o de dilan ka caya mais tiɲɛ na kuma dɔw la ko bɛ gɛlɛya an bolo n'o ye an ka baara yɛrɛ tagabolo ye parce que an ka baara gɛlɛya yɛrɛ fɛn kelen jumɛn ye nɛgɛ ka gɛlɛn fɛn caman gɛlɛya la trop même bon o de bɛ k'an sɛgɛn ouvrage yɛrɛ kɔnɔna na kojugu mais tiɲɛ to maro an kɔni an bɛ ala fo ala barikada parce que a mana kɛ cogo o cogo an b'an dafuruɲɛ sɔrɔ an ka atelier kɔnɔ ka sɔrɔ an ma siri maa la donc an bɛ ala fo ka ala barikada o la minnu bɛ yen n'u ma ɲɛsin baara ma i bɛ se ka ladilikan jumɛn f'olu ye métier kɔni tulonkɛ fɛn tɛ n'i ye métier kalan a ka ca ala fɛ i dafuruɲɛ min i b'a sɔrɔ bon tiɲɛ na an kɔni bɛ k'an dafuruɲɛ sɔrɔ nin na an b'a fɔ an ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la dɛ mais an kɔni bɛ k'an dafuruɲɛ sɔrɔ a la k'an bangebaaw ta la ka fɛn caman k'an yɛrɛ a la donc ni min bɛ se ka kura i sɔrɔ ka baara nin kalan ja ala fɛ i b'i dafuruɲɛ sɔrɔ i tɛ siri maa la ne bɛ porte de dilan n bɛ wotoro dilan n bɛ chaise fana dilan n bɛ château dilan hali kifu n b'olu bɛɛ dilan hali station baara an b'a bɛɛ kɛ mais pour le moment comme an dɔnnen ni porte ye fɔlɔ donc an bɛ ka an dafuruɲɛ de ɲini porte la fɔlɔ an ka yanni an yɛrɛ ka bolo ka don o baara tɔw kɔnɔ n ye kalan bila dɔrɔn n ye ɲɛsin baara de ma parce que n b'a dɔn hali ma fɛn sɔrɔ kalan na n na fɛn sɔrɔ nin na baara daminɛ san cɛla ne ye maa dama min kalan a ka atelier yɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ n yɛrɛ ma yɔrɔ dayɛlɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ a bɛ se fo mɔgɔ 6 ma bon n yɛrɛ parani min fana kalan k'o labila o ye mɔgɔ 3 ye n y'o kalan k'o labila k'olu ka papier d'u ma bi parani dɔw bɛ n bolo halisa parani min bɛ n bolo yan nɔ a ka ca kojugu kumaba min b'a la o bɛ se fo mɔgɔ 6 ɲɔgɔn ma o de ye parani kɔrɔbalenw ye donc olu kɔni bɛ baara la o la pour le moment
n'olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon olu fana dafurume fana bɛ nin baara in kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo ni baara la i n'i ka paran don i bɛ dɔ d'u ma. Ni tun bɛ tali kɛ Sayibu Togola la Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la a y'a fɔ cogo min na an ka baaraw kɛ ko jɔn tɛ baara la dɛ n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'i dayirimɛ sɔrɔ o la yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki n'i ka yamaruya an bɛ taga Nigéria banbagaci maa 100 kɔ olu tora ji la Bornokaw fɛ ni ale bɛ Nigéria bani ani kɔrɔyan fanfɛla la finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ min ni a kun ye ka se ka Boko Haram ale ni État islamique ka se ka dankari kɛ olu la cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛlen in na finitigilakaw ninnu yɛrɛ kun dɔw kun bɛ sanfɛ cɛden dɔw kun bɛ duguma dɔdɔli la o kɛra sababu ni banbagaci ninnu ma taga yɔrɔ sɔrɔ yɛrɛ la u y'u kunda baji kan n'an bɔra yen an bɛ taga RD Congo kɛrɛnkɛrɛnyana Beninkaw fɛ yen nɔ ADF banbagaci olu ye bingani wale ta ka ɲɛsin Uruwanzorikaw ma min kɛra sababu ka mɔgɔ 5 ka olu bɔnɛ u ni na maa 3 olu tununa ni ka tila ka dugulamɔgɔw ka fɛn caman fɛnɛ ta ka taa n'a ye ni ye mercredi ka dugujɛ jeudi la finitigilakaw bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka dan sigi nin kɛwale jugu in na cogoya min na hali sisan RD Congo kelen kɔnɔna na Tanganyikaw fɛ yen nɔ sirabagan kasara cɛjugu dɔ kɛra min kɛra sababu ka mɔgɔ 13 ka o bɔnɛ u ni na ni maa 13 in a yɛrɛla k'a fɔ ko denmisɛnninw de ka ca a la kosɛbɛ ka tila ka mɔgɔ 9 ka olu jogi ni sirabagan kasara in yɛrɛ ko ni sirabagan kasara in sɔrɔla mobiliba ale falen bɛ tentulu bitɔn na ale y'i to bolila ni ka bin duguma ni wagati in na ni maa kofɔlen ninnu bɛ Nunzu dɔgɔtɔrɔso la Nunzu ma ɲɛma olu bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka dɔn ni sirabagan kasara in yɛrɛ kɛra cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso banbagaciw ye wulikajɔ min ta k'a ɲɛsin Jibo ale ni Buruzunkaw ma n'o kɛra sababu ka mɔgɔ 35 ka olu bɔnɔni la ka tila ka mɔgɔ caman ka olu jogi Burkina camancɛ faga maa ɲɛma bɔra ni ka sangafo kɛ k'a lase ni maa ninnu ma ka tila ka yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni dimi ko nin tɛ to bɔbali ye karamɔgɔ Siriki ɲɛ min sɔrɔ ni tun y'o ye. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ basigi ye ka na Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati